Absa. Kau, in sɔgɔma. Era sira. Ne mana foli juru jana koyi. O ye bi tɛ. Absa. Ne ko kuma bɛ buru jalo, kuma bɛ dɔgɔle a tɛ fɛn kɛ e la. A tɛ foyi kɛ ne la. O de ye tiɲɛ. Tɔw ta kɔni bɛ n tɔɔrɔ nka e ta. E b'a fɔ yɔrɔ min na e taara dɔrɔn o y'a bɔlen. O de ye tiɲɛ. Absa. E ye karamɔgɔ kɔrɔmuso de ye du in kɔnɔ an ka dɔgɔyama man kan tɛ ka se e ma. O tɛ e ka kuma fɔ ye o bɛ ɲinɛ kɔnɔ. O dɔnnen don. Wa n'i b'i ka ko la i komi n bɛ ka kuma silamɛya f'i ye i bɛ k'a kɛ kafiriya ye. N'i b'i ka ko n'i ka nantan ko la ne cɛ koliji ne kana y'i bolo k'a sigi ɲɛgɛn na tuguni. I tulo bɛ na? I tulo bɛ na? Mun b'e bila karamɔgɔ koliji bɔli la? K'an tulo b'i la. K'a dɛsɛ i ka cɛlasigi la du kɔnɔ ka taa ka na i sigi anw kan k'i bɛ anw dɛmɛ k'an ka cɛlasigi kɛ. An y'a fɔ k'an dɛsɛlen don wa? Tani kanu n'i ka kuma mɛn. Fɛn fɛn ye ja e k'o fɔ ne ma a bɛ kun ne fɛ. A lagɛ fɛn fɛn ye ja. O de kama kɛ n'u ya mɔgɔw n'u cɛw ye ɲɔgɔn na dɔrɔn u b'a ko ninnu ta k'u cɛ minɛ ka ɲɛ dɛ k'a sɔrɔ balimamuso de donnen don n'u cɛ ni ɲɔgɔn cɛla la. Ne ye karamɔgɔ sago bɛɛ kan o karamɔgɔ na se ka valeur k'anw na. Karamɔgɔ na se ka valeur k'anw na. E m'a fɔ ko yanni ne ka furu wa? Ne balimakɛ de don ka su. E m'a fɔ ko yanni karamɔgɔ ka furu wa? Togo togo in jama manipulé ten. E bɛ tasuma bɔla sa jumɛn de kama walasa nin kana don tasuma na e t'a sa o de kama karamɔgɔ koliji sigili ɲɛgɛn na bi ka k'a da ye ni bi ma k'a da ye n bɛ fɛn yɛrɛ sigilen na mun ka jan ni jɔlen ye. A tan kan i tɛ ne ka kuma kelen f'i ye kuru mana bonya togo o togo a tɛ ban firili ma ji la ba a bɛ ji de sanfɛ bi ta kɔfɛ bi ta ɲɛfɛ n'i nana ne ɲininka an dalakan na ko n y'a don ta karamɔgɔ ko la n y'a bɔ tan n'a y'a sɔrɔ e de ye karamɔgɔ wolo n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ ba de ye e b'a fɔ ne ɲɛna. Ne ma miiri ala ma ko ne cɛ kɔrɔmuso ye e. I miiri ne bɛ ko de k'ale garange to da bawo. N'i miirila ala ma e tun tɛ na ne ɲininka. Si ma deli ka ne dɔgɔya fɔlɔ o ma deli ka kɛ. Ne b'o de fɔ ko n'i kun miiri ala ma e tun tɛ na ne fa t'o fɔli la. Ne tun b'a kɛ fɔlɔ. N'i kun y'a kɛ wagati min na a ma se e k'o ni ne ye ci jɛ ma don o don walahi ni ne ye ci jɛ ma don ni ma ŋunuma ka bɔ kɛnɛ ma i k'a fɔ ma tu. An kana i bɛ ka suma o kɔ. Fugari ja e dan bɛ y'i dɛ nin ye bagabagali dɔrɔn de ye. E bolo ko ne bɛ siran ɲa. E tɛ siran ne. Bilaye ne bɛ k'e bonya. Bilaye ni ne ma miiri ko ne balimakɛ muso ye ne tun bɛ dɔn ko dɔɔni tɛgɛ dɛ mais ale bɛ ko min na retour b'o la an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban. Ni n'a nin lakolokolo walahi Absa tɛ taa ka bɔ du in kɔnɔ ne ye muso min ye walahi ne kɔni ma n tana fɔ a la ne tɛ ban mɔgɔ si ma du in kɔnɔ mais n tɛ se ka ko dɔw kɛtɔ fɛnɛ k'a fɔ ko n bɛ n sigi o tɛ se ka kɛ o. E bɛ se ka na sodenya la cogo di k'e bɛna an cɛ koliji sigi mun na a k'a sigi hali n'a ko k'an ka koliji bɔ an b'o kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ e fɛnɛ k'an cɛ koliji sigi kan nin ye mun ko modèle ye. Awɔ bon ne ka baarako bɛ yɛrɛ de ka bolo kan e m'a fɔ ko tɛnɛndon ko ne k'a daminɛ awɔ e tun y'o de fɔ. Ok ni ala lundi la inshallah n b'a daminɛ. Patron i b'a dɔn ko kun cayalen don o de y'a kɛ n famana ka taga baarayɔrɔ la sa ne bɔra yen don min na e ko ne ma ko fɛngɛ don ko ne k'a daminɛ. Awɔ mun kun dalen don ne kan ale tagara mun na ko sonyɛni wa déjà a mɛnna ne y'o f'e ɲɛna koyi ne y'a f'i ɲɛna dɛ dennin ka ko ma ne ja kuma bɛɛ wari tununa kuma bɛɛ wari tununa bon yɔrɔ n'a ka ca ɲɔgɔn kan dɔrɔn a b'a baarayɔrɔ yɛrɛ a b'a nege bɔ i la hali don min na ne n'a fila kun bɛ e ka bureau kɔnɔna na tan fo e tun y'an wele an y'an ka chef bila an bɛɛ bɔra k'ale to yen a don y'a sɔrɔ ne ka i ya paiement kɛ 2 jours ɲɔgɔn 25 de tun bɛ ne kunna i b'a dɔn ne nana wari ta ne ye 16 de ye n kunna mais ne ma sɔn ka kuma fɔ ni sisan tɛ parce que baarayɔrɔ kow ka ca quoi tuma o tuma i bɛ k'a kuma fɔ dɔrɔn e de bɛ kɛ sɔntigi ye. Ok n y'a labila n bɛ dugawu de kɛ ala ka an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Awɔ lundi n bɛna daminɛ awɔ kɔfɛ an bɛ tila k'o kuma ninnu kɛ komi ko caman ma nɔgɔn dɔɔnin fɔlɔ awɔ merci. Ma ne bɛ gabugu kɔnɔ e taara tɛnɛ sɔrɔ dɔgɔya a ma diya ne ye dɛ a ma bɛn ne ma hali dɔɔni. Karamɔgɔ ba allo Chape
ma bɔ a kalama koyi aw tilala aw bɛ tila wagati jumɛn ok ma bɔ a kalama de awɔ ma fɛnɛ ka nin ka ɲi sa i ko orange bara e yɛrɛ kɛ i n'a fɔ mun i tɛgɛ telefɔni ja ma hali n'i y'o bɛɛ kɛ i bɛ ne ka kuma lamɛn de Dina de bɛ ka ne mara ne de bɛ kɛ ma e mun kɛ tɛnɛ sɔrɔ bi a ma bɛn ne ma bi a ma bɛn ne ma sini tɛnɛ sɔrɔ an ka ba ka ji sigi cogo min na aw fana kan ka sigi ten parce que a balimakɛ de don fa kelen ba kelen sin ta sin bila tɛnɛ sɔrɔ ne ka ji sigi o basima wɛrɛ bɔra min ni e m'a sigi ni ale y'a sigi a bɛɛ tɛ kelen ya a mun de don a kɔrɔmuso de tɛ ya wagati min n'a kun ka dɔn a kun b'a sigi u ka so yen o ma kɛ e ɲɛna o hali n'a ba tɛ ne ma kuma dɔ tiɲɛ ka f'i ɲɛna ni tɛnɛ sɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn kan u ka dugu la yen hali ni ba kun man kɛnɛ tɛnɛ sɔrɔ de tun b'a ka ji sigi o yɛrɛ e yɛrɛ o caman ye e m'o ye ya aw sɔrɔ ka ji sigi o a kana sigi e ka fosi t'a la parce que e y'i ban ka sigi ka ban a balimakɛ de don ne y'an ban ka sigi Dina ma ne de bɛ e mara aw bɛɛ de bɛ ne mara Dina ka ne tigɛ minɛ Dina ba taara di danga ji e sigi Dina ka kɛnɛ hali ne tɛ se ka kuma du kɔnɔ Dina ne t'a dɔn Dina bɛna kɛ den modèle o modèle wallahi ni ma sabali donna ne bɛ kolongali kɛ k'i dalen kun ci so kɔnɔ sabula ne tɛ den wolo ka sugunɛ kɛ tori ka bɔ la kɛ ki Kagun karamɔgɔ ko i ye kuma fɛn fɛn fɔ n y'a bɛɛ mɛn nin tɛ Madinɛ ci kan in fɛ o tɛ yan Kagun a bara ta n y'a f'i ye n ko n tɛ manamana ko la i tulo bɛ ne la maa min ye ne ka ji bɔ n'i kun wulila ka n ka ji sigi i kun t'a dɔn a kun sera i ka kɛlɛkɛ ko maa y'a bɔ e tɛ ne ka ji sigi ba yan karamɔgɔ Absa man kan tɛ k'a bolo don e ka ji kɔrɔ k'a b'a sigi a b'a sigi bi a b'a sigi sini ne balimamuso de ye Afisa ye i tulo bɛ ne la n'o y'a sɔrɔ ne man kɛnɛ Aisha man kɛnɛ a duralen don Absa k'e ka ji sigi mais foyi tɛ anw na hali n'e wulila ale kan ka na fɔ ne ma ko e wulila ne k'e ka ji sigi n y'a faamu ni e wulila de ne kɔrɔmuso de bɛ ne lawuli e cɛ wulila donc e ka t'i cɛ ka ji sigi o tɛ yan mais Kagun e bɛ ne faga ni maloya ye i b'a dɔn k'e bɛ ne faga ni kumasuli de mais n bɛ min f'i ye i filan tɛ Alisa ye dɛ i filan tɛ ne kɔrɔmuso ye dɛ i tulo bɛ ne la n'i b'a bonya i b'a bonya n'i t'a bonya i b'a bonya i y'a faamuya ni manamana ko ɲɔgɔn na n tɛ fɛ k'a m'i da bilen karamɔgɔ sabali de ka fisa i b'a dɔn wallahi ne tɛmɛna sira caman fɛ ko min ni ne kun b'a dɔn ne kun tɛ tɛmɛ a fɛ yan wallahi kuma caman nege foyi tɛ ne na filɛ nin yɔrɔ min ne kɔni bɛ n kangari da ye n'i bɛ fɛ i ka du ka to a cogo la k'i b'i ka du suma ne fɛ sabula a ka di dutigi ɲɛnɛma bɛɛ i ka du ka suma n'i bɛ fɛ i ka du ka suma ne tɛ fɛ ka i koliji Afsa bolo k'a sigi tuguni Kagun n'i ma ko Afsa ye ne kɔrɔmuso fa kelen ba kelen de i tulo bɛ ne la e kɔrɔmuso fa kelen ba kelen don anw man ka cɛlasigi la dɛ muso don mun na a mana e tɛ si a fɛ ne bɛ su yɛlɛma ne de ni Aisha ni ɲɔgɔn cɛ wa a ka kan ni anw kan k'i ka ji sigi subhanallah ne ka si a fɛ yen nɔ o fana musomanna kuma ye datuguni Kagun i b'a dɔn dɛ d'ailleurs Afsa m'a sigi dɛ Ajaratu de ye ne koliji sigi i tulo bɛ ne la o de bɛ bɛn ma sisan e m'a fɔ ko Ajaratu de ye koliji sigi yan ni Ajaratu y'a sigi o tɛ baasi o Ajaratu furulen don a n'a cɛ bɛ mankan na a nanen don i kalifaw na a tɛ foyi la du kɔnɔ karamɔgɔ olu tɛ kojugu ye mais Afsa de bolo man kan tɛ ka e koliji sigi normalement anw de kan ka Afsa yɛrɛ koliji sigi ne y'a ta fɔ man t'a bɔ dabɔ kuma jugu kama dɛ i y'a dabɔ kuma jugu kama i m'a dabɔ kuma jugu kama e ye kuma min fɔ sisan ne kun tulo b'e pɛrɛn-pɛrɛn kan na ne kɔrɔmuso kunna o tɛ kuma juguya karamɔgɔ fili de y'a ne sɔrɔ sa n jo t'a la yafa ma Ala kama kira kama i b'a dɔn wallahi karamɔgɔ mɔgɔ ni fili tɛ ban adamaden a mana kɛ cogo cogo karamɔgɔ e fana si ka kɔrɔ ne ta ye koyi ne kan ka kokolon dɔ ne mana kokolon dɔ kɛ e de kan ka ne bɔ a kɔnɔna na nka ne fana y'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna ne bɛ traumatiser dɛ yafa ma sa wallahi man ta dabɔ o kama o man di dɛ n'i taara kɛ Ajaratu de y'a bɔ awɔ n'i taara ko Ajaratu ka na yan n bɛ fɛ k'a ci butigi la e b'a ci mun na e ka mɔgɔ ci t'a dɔn i denw tɛ yen nɔ a mana kɛ a kan'a ci dɛ wele ka na k'a ka na ko ne bɛ k'a wele o tɛ kojugu ye n'i mago b'a la i yɛrɛ k'a sɔrɔ a ka yɔrɔ la karamɔgɔ i delila karamɔgɔ y'a wele ka na n'a mɛn mɔgɔ jugu tɛ a b'a wele ka na e ka karamɔgɔ koliji sigi Ala akibaru ni fɔlɔ jara wallahi filanan bɛ sɔrɔ la n bɛ ko dɔ ye ka hali garange to da bawulu kan i bɛ na n'i ci sukoro san na sanni k'i nɔfɛ fo k'e sa hali mana wali cɛ koliji ye k'a bɛ a furumuso bɛ k'a ta ka sigi ɲɛgɛn na a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ i bɛ boli
nana en kalifa la kana wal chew ko jisi Allah akibar wallahi be takli ga de ni pe me de ga ma tunyam bodi wala absaka ya fam ni pe ngale de asi je bene yere te sagala ni bay ali absaka ko jisi go ma sa ajara to ga sabla absaka ba kara mo watina na nyebo absaka jiyo na fatli bagle ko ram o e kan kana kara mo ko jisi eski fata ajara fila na jara be dafasla wallahi na jara be dafasla grand sœur ay miri dabla ko nyeli beme nya beme o la ngume kan ga sansan ndi mana kan ha o da kan mina ma gbunya wakati jumene sa e ma to le na cho ay e kon tina se ga nyina bo ne kon kulo wala kan ga kuma e fa to ga mino e kala mo ni wakati ko re go be kala mo ne fe ge nyini na mage bashi e se kan na atli be no fe ko sebe re grand sœur o kuma blasa fo ete kan la kan no era yere di mulbalia doron do mais ako won tele kumne de igom kan sana manga jugo te me koroninga kan be gum mo mena furunte ko shubara nyuma te sira fay juma te sira fay nya koriyoro re ba soro ne ko dabal banan ko la tiare ali ede ne ko jisi ini balma muso de ti eya surtout na re masi alim siga mana kan fula chudi grand sœur ibado ne iyere no baben ko la koy inno bilibili bayre de ben kula karamogo ni ajara to ko jisigi ni no jume mo kula sa ko teo neki mangume kangu furu sa mena grand sœur e de dabala ka furuti sa e de bi jok ma be ka furuti sa na wula ka ko fe ni ngom ba bla e ba fokate bla na ko ge yere ni ba dola ke karamogo dugo ni afina mena abikum ere tele ga kuma mesa kuma mana duye kulo ya be boyano furu sa te mo shiga lanyi ni wani ne absalit daga mo shiga fursa sababu ye yandu ko agara yoro wora agara ya ne tisika kai jarbe fursa ka fuki bo sisi mo shiga la inte fursa defin aw be furu nyogo ma domina ay nyogo kan ne ga furuge no o furu na ke o furu ko na kanu e dono abe ble dono abe ja ba atese ge bada ja esa kara mo yire fene chere sa ima kuma tigetere depuis ala kanini kanwa furu da amaja Aish o fili wa kumari depuis Aisha furula ka doso ngona nene kanwa furu ja dana odoma Aish o be fili ka kumari o ale mu mo na sugo ni sinam so tika lela o ale te muso ya abena famu jenyere wakati nkumuruni ndabeke to mne karamo ntabeke tebi taka numutu isa wanere be tentugula da soro ne kama ni kanwa furu mina dabla o te bashi nere be da ni kife ne be sranyi ne be ta mo shine teke ni ma joshi ka fu sa sababu bon grand sœur tu vois ni bebe pay comme fui make iboro ke yere de bene dusu tien quoi e ma bi fega solution e ko ni minga no ma doro na gelera doro e ba fo kebeta ba ke tugodi e be ta sa grand sœur e be ta mi donc ni ben koromso bla bolon fe o ma juguni nya atuna fuko kara koromso de flene ya fe kara mo koromso de be ya fe tien de tsego ke tangi ni ma furu so grand sœur ni ma chenye na ma so mi me se ki furu iti bone ga du ngono wa ni te se ko ke karamo ni bi feniga ya ndu sigi ke ere badina ni bi feniga ya ndu sigi ke angana fonyo ko ini ba fuka nga fusa ko kuma ini bwaka ni bebe be ko mfui make mo ko mna masina msuko famnya meni Aisha bi kuda bi na famsa atina taw ni be Aisha madini soro ni Aisha na kuna flasa baga aba bla akila ka fo tiere la afere bi furu le kono nana ni beto ino ni beto e cheri ibre che place la sa bashite grand sœur ngon te dore fiere ni ko tento mbika kuma lame mais ika donne ko kangu tene ga sigila bli abi ga sigile la re o kuma de saka mo ne bna cha yo be fokore ma soni tamari ne soni tamo grand sœur ne go ni sona ne tama karamo ta fa be ne ga sigila sa ne chere abe shine re kofa iga ke to kuma la ne go nte chesa ere dutigi abega kila abega fi me ka ku ni femi nyati ko do ka ko be te sokobe alni ku ya dare me kuma ngi daro kunna an ma dan nyogonte ni ko bi daro muso wa kelebelo alaba na fi mage muso ba goro egu inyete men don nga igi rega chexe sa karamogo ne bi ga foninga kuma bi gitore be aketu ai hotel ne re bule bi ga tene toro be grand sœur ega fuiri tene toro no fiena e ka fuiri tisinga ne karamogo toro o jarani nya fo mina change ne ko faga ko mfui make ni je here ore se bi ake kanwi ne ra jate mina sinam su ko manoko hui amano go ne menana atika akille sorere be se ga nege
Baasi t'a la n y'a A diyara n ye. n bɛna changer kan Awɔ. téléphone dɔ yɛrɛ bɛ ka sonner A bɛna ka Aisha ka téléphone ne yɛrɛ ta kɛ. Grand sœur ni ko Aisha mana ka bɔ sugu la halisa dɛ Karamɔgɔ Aisha taara sugu la o y'a sɔrɔ tile ganna o. I bɛ sɔrɔ a bɛ sogotigi ka aran de la. O sogotigi Amadu ka aran ka ca. A b'o de la. ya N y'a mana joona dɔrɔn a ka bɛ bɔ joli sugu la est ce que Aisha ma taa yala Aisha t'o mɔgɔ kan. Aisha ma taa diɲɛ yɔrɔ si. A taara sugu de la. ne yɛrɛ ka fugula ninnu ne y'o ɲini ka dɛsɛ A tɛna kɛ ne ye u kolon ninnu ma jɛ. Armoire nin kɔnɔna bɛɛ la. n y'a kɔnɔna bɛɛ lajɛ n t'a dɔn a y'a bila yɔrɔ la kuma bɛɛ a bɛ n ka minɛn déplacer n y'a fɔ a ye n ka bololafɛn misɛnninw Cɛ ne ɲinɛna ko n'an muso labɛn na. Mais walahi ne t'a dɔn a ye fugula ninnu bila yɔrɔ min na parce que a yɛrɛ ko ne ma k'a bɛn'u bɛɛ arranger k'u bila yɔrɔ kelen k'u ɲagami ka bɔ. A tilenna k'u na yɔrɔ labɛn. E ɲɛ tɛ armoire ni place bɛɛ falen. An tilenn'o de la kunun. Ne kɔni t'a dɔn ala ko cɛ a y'u bila yɔrɔ min na. baasi t'a la n bɛ siran yen E bɛna bɔ a? Karamɔgɔ e yɛrɛ ne famana ka baro kɛ koyi. An tɛ baro dɔ kɛ ten. non ne nana bi an bɛ t'e sigi I ko ten tɔ. ne nana an bɛ t'e sigi Walahi an famana ka baro kɛ hali village baro ninnu e n'olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. E b'a dɔn ne n'u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la n tɛ foyi dɔn kibaruya la u bɛ togo o togo e tɛ ka se ka foyi fɔ ne a ko la. ne yɛrɛ de se sa walahi u bɛ baasi foyi t'o la U bɛɛ ka kɛnɛ. kuma bɛɛ ma yɛrɛ de ɲininkali kɛ Baasi tɛ m'a la. non baasi t'a la O diyara n ye. a yɛrɛ kɔn kojugu ka n ka nɔgɔyali bɛ na e ye ne kɛlen ka fɔ a ye I b'a dɔn depuis don min bɛ ne ni maa cɛ ne y'a fɔ n ko Kawu ma o don maa t'a dɔn a bɛ diɲɛ kɔ téléphone na. halisa e fana e b'a dɔn e y'o fɔ cogoya min na kɔni maa bɛ paniquer O erreur de bɛ sɔrɔ. maa bɛ paniquer a paniquelen ba de kun mais a kɔni alhamdulilayi sisan ça va a yɛrɛ fana bɛ ka Kawu bila ka t'ale fɛ yen Kawu tɔgɔ. Kawu mɔgɔ ma se ka maga yan du kɔnɔ. Kawu de bɛna taa burusi kɔnɔ yen. a bɛ taa Ni Kawu taara village la Kawu bɛ na don min ala sen tɛ se a ka minɛnw de b'a sɔrɔ. Parce que a bɛna kɛwaleya min ta k'anw sɛgɛrɛ n'a taara yira maa la e bɛ maa dɔn maa ye mɔgɔ min a ka buramuso ko ka bon mais a ka jɛ buramuso kɔ yɔrɔnin kelen de don. Ok, grand sœur, ne taa sufi ka yɔrɔ la ni n bɔra yen n ka taa dugu kɔnɔ je dois récupérer des dossiers n ka dossier dɔ récupérer Sufi yɛrɛ kibaruya. ale Baasi foyi t'a la. baasi foyi t'a la K'a kana bɔ n na sa. A fangana yan ma yɛrɛ yɛrɛ. E bɛ Kawu ka farigan wagati de la. wagati dama ka ko ka ca ne ma fɛ ka mun kɛ a dilan yɛrɛ Awɔ i tun y'o fɔ. n taara voyage dɔ la J'espère k'a ɲuman nana. Baasi foyi foyi m'a sɔrɔ. Parce que sisan voyage ko yɛrɛ ma nɔgɔn. a ma nɔgɔn dɛ N'a ɲuman donna alhamdulilayi. An b'ala fo k'a waleɲuman. grand sœur k'an b'o la Karamɔgɔ i kana ɲinɛ an ka to ka baro kɛ sa. I b'a dɔn olu bɛɛ bɛ balimaya sinsin. N'an ma kuma ɲɔgɔn ye dɔrɔn a ma ɲi nɔ. Awɔ k'an bɛn o la ala ka segin ni ɲuman ye. Karamɔgɔ yɛrɛ kɔni san wagati a nisɔn ka di ne bɛ fiyɛ na. Gɛlɛya b'a kɛ a b'i yɛlɛ nɔgɔya b'a kɛ a b'i yɛlɛ. Diɲɛlatigɛ in yɛrɛ bɛ ten nɔ. N'i miiri kuma dɔ la diɲɛlatigɛ kasa bɛ tigɛ b'i ni ka pepepe i b'a fɔ i ka bɔ mɔgɔw cɛla ka taa kungo la i kelen. An bɛ nin bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ wa an bɛɛ bɛ tila ka bɔ diɲɛ kɔnɔ komi foyi ma kɛ. Kawu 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 Karamɔgɔ. I ta kɛ du kɔnɔ. awɔ n bɛna taa dugu kɔnɔ Ala ka segin ni ɲuman ye. amin ya rabi Ala ka siraw diya. amin amin Karamɔgɔ Ala k'i gɛrɛsɛgɛw foni baroko la koyi. amin ya rabi I ma dɔn i sɛgɛnna. diyara n ye ala ka segin ni ɲuman o ye tiɲɛ mais n kana n ka du kɔnɔna ɲuman fana sɔrɔ yan Ni Ala sɔnna ma. n tɛ fɛ ka mankan kolon foyi ci n ka so bi Karamɔgɔ i b'a dɔn sabali de ka yan. Ne bɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko n bɛ muɲu i kɔrɔ togo togo i tɛ ka se k'o yɔrɔ ye. Kuma bɛɛ e bɛ kɛlɛ kuma de la ne da la. I b'a dɔn a ka di ne ye an ka bɛn karamɔgɔ. Furu kɔnɔna na walahi ni bɛn ma fɛn min fa walahi kɛlɛ t'o ɲɛ. mais Kawu e yɛrɛ de nɔ don sɔgɔmada na ni tun ma wuli ka kɛlɛ kɛ ne kɔrɔmuso la est ce que ne tun ka dimi kɔrɔ yɛrɛ Ne ma fɛn ko ne jo t'a la ne jo foyi t'a la. Walahi karamɔgɔ hali ne kun ya ne bugɔ bi e tun b'i jo fɛ e de ye yafa tigɛ yafa ma Ala kama furu ɲɔgɔnya mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ. n y'a mɛn o diyara n ye a ka hakili to Ajaratu la a ka ɲɛ dɛ
Nya fo ti kam na ko duna ne aka amne ka ɲɛ I tulo bɛ na Awɔ. foyi man di kana n'a minɛ O ye a tiɲɛ y'a mɛn ye. ni n'a cɛ ka se ka décision di n bɛna don an bɛna pression kɛ cɛ in yɛrɛ kan a ka hakilina kelen fɔ siɲɛ kelen n'a bɛ muso in fɛ n'a t'a fɛ a k'o fɔ siɲɛ kelen Karamɔgɔ, Hmm. ne yɛrɛ bɛ fɛ k'e ɲininka o. Mhm. N'a ma k'i ma baasi ye. Mhm. Furu in don wagati e bɔra a kalama. ayi Karamɔgɔ, Hmm. cɛ tɛ se k'a muso gɛn ten ka tila k'a fɔ k'a t'a fɛ ko jogo ɲuman b'o muso la. ayi o ye kɛlɛ kun fɔ ne ɲɛna ne taara kuma fɔ cɛ yɛrɛ fɛ cɛ ko ne ma a ka wari dɔ de tun bɛ yen nɔ a y'o wari de ta ko k'a di a terimuso dɔ ma o ye jumɛn ye ko ka wari in dafa ko ka taa fɛn dɔ k'o la ja cɛ ka wari min maralen kun b'ale bolo ale y'o de ta ka d'a terimuso ma. Ni mɔgɔ ni mɔgɔ kun ka di ne kun fɛ ne terimuso de y'ale ye ne n'ale de kun ka di su ne n'ale kun ka dennin filɛ kalabanci de don karamɔgɔ fɛɛrɛ kɛ nin bɛ se ka bɔ du in kɔnɔ yan cogo min. a yɛrɛ kan o kuma bila pewu. Karamɔgɔ ne tile kelen ne tɛ juguya fɛ nka mɔgɔ k'i ka mɔgɔ marata dɔn dɛ. an ka nin kuma yɛrɛ bila an ka nin kuma kan a bɛ ne de ka dunuya la a to tan tɔ k'an bɛ kan ka hakili to Ajaratu la ne t'a dɔn fɛn fɛn ko ne ni Ajaratu de kun ka di k'i pan ne kunna ka taa Absa ninnu fɛ yen o ko kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na dɛ Ayisa bɛ na ne sɔrɔ yan nɔ Ayisa mana na n'an b'a ko kɛ cogo min an b'a kɛ ten nin ko tɛ se ka bila tan fo karamɔgɔ b'a fɔ ko Ayisa ko o kalifa bɛ ne na musokɔrɔba ko fɛn kana n'o sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ale fɛnɛ mana mun k'a ɲɛna ale fɛnɛ b'o lakale da wɛrɛ la. I kɔni n'i y'i ka sigilan bila dɔrɔn u bɛ n'a ta nin tɛna kɛ mɔgɔ si ye Madinɛ kɔnɔ Madinɛ tɛ malo ne ma. Ayisa o y'i nana yan. Awɔ. Sugu don a diyara kɔni. A fisayara. E dun jɔlen don yan nɔ ne taara k'e joli tɛ ne nana k'e joli tɛ. Ayisa e taalen kabako kɛra du in kɔnɔ yan koyi. Kabako ya bisimila. Mun kɛra? Ko dɔ bɛ du in kɔnɔ n'an ma ko a ma walahi a bɛ ka kɛ ɲɛnɛma tiɲɛ tɛ sɔgɔmada na e bɔra ne fɛ n ko Absa de y'a karamɔgɔ koliji sigi. Waaw ne taara k'a dɛmɛ ko sunɔgɔ ne ko n buramuso k'i hakili to a la. Jati ne taara mankan wuli a la n ko ale tɛ karamɔgɔ ka ji sigibaga ye sabula ale ye n t'a dɔn n b'a fɔ position min na balimamuso de ye du kɔnɔ mɔgɔ balimakɛ a bɛ muso furu de walasa k'a ka baaraw kɛ balimamuso man kan tɛ k'a bolo tant que muso bɛ cɛ bolo e man kan tɛ k'i bolo don a ka foli hali ni karamɔgɔ wulila ale kan ka na ni lawuli de hali ni ne bɛ so kɔnɔ ne taara o mankan kɛ ja Absa ma karamɔgɔ ka ji sigi. Kan ko ma jɔn o ji bɔ la bi. Ajaratu. Ko Ajaratu wa? Wallahi Ajaratu de y'a Ala minɛ ka ji bɔ ka taa sigi karamɔgɔ ye ɲɛgɛn kɔnɔ. I bɛ sɛbɛri la wa ne bɛ sogo de la. Ayisa n tɛna n'o nkalon tigɛ i ye dɛ. Ajaratu ka papa ko ji bɔ. Ni Ala n'a kɛra kɛra cɛ. Mana y'a bila a la. Ne kɔni ma se k'a faamuya hali ni o ye e bila o la i t'a fɔ ko kanu bɛ yen. Ne terimuso de ye Ajaratu ye n'i ye ne banni a la n banna a la ko dɔ de kama sinon n tɛ ban a la ten dɛ. E tun bɛ fɛ an ko ko kɛ cogo di? Ayisa. An k'a lasigi de wa an ka mun fɔ an ɲɛna? K'a lasigi an k'a ci fo ka bɛlɛ tobi ka k'a kɔnɔ. E kan walimuso na y'o ci an kana problème sɔrɔ o la. A ma wali cɛ de ka ji sigi yan a y'a cɛ ka ji sigi yan kɛlɛ yɛrɛ bɛ nin n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ yan k'i pan ka na somɔgɔ t'a la ale y'anw dɔn ko sigiɲɔgɔn de y'an se ɲɔgɔn ma. Sigiɲɔgɔn kɔni komi e ko ten tɔ ne y'a fɔ ko min ne bɛ e kɔ. N'i bɛ ne kɔ ka ban a banna. An ka kobako bɛɛ yira nin na nin bɛ du in bila sinon a bɛɛ n'Ala cɛ karamɔgɔ bɛ ni ɲɔgɔn baden ma k'an ɲɛna muso ka sauter ka n'i kalifa du kɔnɔ dutigi cɛ k'a furu. Ne de y'a fɔ papa ɲɛna n ko papa k'a labila n k'a ka taa fɛ yen nɔ ni kɛlɛ furu kɔni kɔnɔna kɛlɛ bɛ ja bɛ yen nɔ n'a ma ɲɛ ale bɛ an fɛ yan nɔ wagati joli ni y'a kalo joli hali ale bɛ yan nɔ. Aw de y'a lakolokolo sinon k'i ba i cɛ la. Dutigi mana na min fɔ ko min an b'ale kɔ don. Dutigi mana bugɔli mun bɛna d'ale kan sisan a tɛna da karamɔgɔ kan hali ne kelen a bɛ ni Ala n'a kira cɛ ni ne tɛ siran mɔgɔ ɲɛ ye ne bɛ Ajaratu don so kɔnɔ k'a minɛ ni dina n bɛ dina bugɔ ni courant mun ye k'a minɛ k'a fari bɛɛ tigɛ tigɛ. An bɛnbakɛ an cɛ de tɛ an cɛ de tɛ ou bien e bɛ siran ne i t'i yɛrɛ kɛ muso ye. Ne ko a yɛrɛ dun. Depuis dugu jɛra ne n'a ma ɲɔgɔn ye n t'a yɛrɛ natɔ ye wala an k'a minɛ an ka fila fila t'a la
iyaye kan an to kai roide an ha tu mo tara bina ta ro min na ke me to adu sana fulke ni ba wuli kana ka yin an na tan na yi ta ro ko saula am ta kun be kare ku o fene solution am ta kun sabla na yake ya wallahi absa ba fa kan bagara ma buram su ako ababu an bulu yere don ama Ani sawa ma. se ayira nse mo Tarase. se nane e watan Na. Ne baka ta nga chela rola. o iche fi ya Aho. e kuma na obena kulali Amenyi nga biala. o ala ko kinga Amina. o aya kasi ni me kan femi ga kuma yici na mani ko singa sada na me parli mi na ngene ngene te parli mi ki ce nyakoro kanu ngai to inangata adara ti jota Abu katam. hay yoshi awo e joyansa e be gi ja purita ijo chama chama O kuma fare bela. ita ti magani jo chama chela Yara. adara tu Mun da be. ijo ra kala ajiratu i e joya ba Yara. adara ne be enyi ngawo ne de botora ya fenye na wajira tu won cheka jibwa Ne. ne de yo fenye na adara Alaka. ikola wuli ga kuma kanya ne ya fenye na ne cheka jibwa ne ya wali chewo Ne mun da ke. hali ne ya wali Ijo. mo ka ta cheka jisigi bi boleti boli hey Ah. ile joya boleti boli Oh ne mun ke wala. itinye to joya dele bana kiya muke diko kiya ile joya no ne de laga ti cheka jibwa ada amakola ne de laga ti chebo ka jibwa ka soa Ne ma ke ko jugi wallahi. adara ke ma ke ko tiyo su ane che Ai hina na. ane che Ai hina na. ane che ane che ane che naya ebe sali alanya gele ya bi ni nga faka ko ita ko na fi ko ko ba bi ite kina ga ditwa ni mine ana bone mai hey ni joya na chama chela alle ku laga to wulu muso na ka fo na laba yi fe ne che ka ji aga ta ka boy fe ka ta signi kana kulo bala jone wo ke ka ji fi ne ga won joichi jone e blaga jibo ga dipa ma Ah. ne tika kuma e kulo la to de ita kuma ni nya blenye dala ni nyeda ni ma boke ne Hausa. se ga fa konte amsa re blala Ah. muram so re chi ke ga jibo ga dama ere afo Hey. kwa muram so ko ti ida bara Ah. o te problem se waro ga fem ne ka na e blala ba ke Ai ne ta ke. bukali mun dara Ai, e hina ka na sa te. yora madab saka ah Ni dibita bora wallahi samira ne te jibo ga jikara mo. i kale bokolo la Ben ala ce. A benin fani ba ce. hali ni ne yiye ka kuma karamugo fe bita ko fe bita nye fe ni ne yiye ka hali nye korata ka karamugo laje o nye ka besi nye fla ni mi nuhubo ni mi bien ye kere me ka fo matunya mgo de Wallahi ta ke bli. adira te mun kalama me na fengni fe ne bisa ka mgo faka ne te bo kalama Hey! muso fula de be karamugo bolo karamugo sengena aw nye de e bi bai ka furula ka ni sigi kana aw cheji bo ha o muso e folo atere ga boya he wa mena kuma kelen finyana ni ya fo karamugo nyina ko an yi bugo kuma te absama na mi ni mene ka fo te ate wa bita te menen ko bitanye i kana ni pari tanto ble kulo bala ni tari ka so biti pari me kana na para ngo so ya ble ama An bisa ka parce bodin que ta au fe par tanto ka mo o chieta tanto ri ibi se ka bodin ta fe do ni mo do ijula ngolo ni mina yala nga dugo na fo wonya i ka la atele ubeta atele ataka boya yambla Ai bugo sai tansa. James mpaka bugalla janya ci koy hanni na wali ci abe guli wallahi nis nam tuma be ba kita kami sabana te faro ka
wa sarsarin binan ko ko Ajara tu yese. sarsarin binan Debi kuma dum ne be ki kono. Ala ke na fora ti sadiri abi tu la ida ni ko ki be ko ban yoro ina ba ai sai ka ko ra de. Bine black yi ma kono anno. Iti na ne bi tanga ci la ke. Ah. E kuma mun abli. Ah? dore ne ci enye te ne bana to wala Bine jolem black yi kono anno. Yoro fe ni mo mana fo ka bi esai ka ko nya ni tugo to bi kla ga afo ki bi ga male ndo kono. Ah? E na juga ne fe ando ni wele de ngi kana anga nyon fam bine black yi kono anno. E me mun abli. o ma enye te ne ka fini be fo ne na e be kla ka fatukuni ko biye ne bla sabalisa no dore ne bugo John Hebro. Ke buga tugo. eta tigi don kan bugo wala mfar be jugna mfam be jugna Ke buga ema ka bagai ma ki buga ti. ne ma fosi kala Johnny. eta tigi don A tigi fo yana ke ka bagai ma ki buga ema fu ke ti. Wi jogi na ya. Ha? Ane afinya ne sari ne bega afinya na. Iga ko ere de kama, iga ko cha de kama ne bega ni beki la. Afle. Ne be ne fa aske ni bi so. Na fora furmuso ki yi sigi ro ke ni be de ba ko. abete no ya Ne no tugo di. no re ma ne genga na so ne kuma ne genga ba eski akumena ni ma Anga nyon la me ba. Anga nyon la me. E min ke bu. ne mundike Iyere yin ga ke. E be ne yin nga ola. Ne bi fe ko I ko na so ne ti fe ko ne glabla na ne kanana ka I fe ko ne ti ka jin ko dia. Ah? ni jeran ko ne re la ferere iga jen ko tinto ite labla chewere tin flo mama si ko la labla te nga lafia O de bi kono wa o de te ke ya. O de ti kono de bo don ibiga sa I fe ko ne ti ka jin ko ne ya finya I sigi yoro kiri na. Muso damete ne tuju tuye. ama ne sigilente yoro kede na Ne sigi le yoro kina ni be so. Ah? I ke tuko la jabani. Wa ki te lo mo fe no. Ni ai ale ma se ka ti fo ne na se ki ba ron kunya na bu bu kunya na ma de la kwa. ama ne ko jugu ke la de ya Eto don. Ha? Dare ne ra kun wili ngam na chini na wo ta folo kwa pati jume ta ko fe ama kuma ke kwa. don ya bla don era la tugunia Ame etega ne be ka ko ba e be jama ne kuna e ba ron man ni. Ne ti jama nu fe o. Ni mo ko be kuma ife I ba isi ne ma jama de ne be ga nya fiye di ne jama na to ko jumeri la ne be ga nya fiye mboran ko mbana na e be kla ka fu ko ne jama na ko mbora ko mbana Johnny e bo e sera ko tigi fo ni na I buga ku ni na e sera ko fo ni na ne te so ko tigi ah o se ko jere bi kama koro no mo ko ni ko keri la e ba ne e furuga di ube ni mo kan ya kele ko eni di ube ebe ko e bola e ma se ko fo ni na e bi no fo John yore yana ne te so ko fiye ne te so ni kele ni fiye ah o koro ba ida ma kile ne be mi be na kile mo so da me teni al ni aye ni be so I ga nyama to bali ade no do itna ga kuma kelen fiya ne fe ni nana ambe se ga nyongo fam de ni yayi ante nyongo fam anga yafa nyongo ko ya fama ne fe ngoni nana sakatanga mina ta nga yelema me be kla kuma jicha ya ka don ta ka bota ne ten si ken na ne sengena yere de kuma be kuma chama na fa fo stala anga yafa nyongo ma ya fama o de bi kono ke ta na jinne ti ma bala na be ni ma de ta yere ni nyona chama e ngola de un fande ti gela de kan joni si tira swada I jogo change de o de kono parce que akili bala ngana mi kono yakila ko ne ta don o te ke ya no je mo ne tu jo mana na kula wallahi Aisha ko jugu te bo jugu te ganta me ba sama kabi barango la ko nini jado na ajra tu la ni te shen kula ni fola mu jira la ala jatu men da fashion ta me ba ci de koy ja Aisha yira kana mo Aisha ibara mu yara da balba e bi yara na fas la me ka ai kuma da mo zubi ce ne ko ni dusu bora dro ni ne ko soro wakati ne bo ke ne ba dirigi e kala la ta ni yara balla ne no kele ne la kele fene problème ne kana adam ne dro ne adam ne ko ya ngata waye kana na adam ne sabla karam ko icha wo sabba na kaka dusmane ne kadai
bon n'a dun ko kan ka tiɲɛ fɔ wallahi foyi tɛ bɛn bɔ e yɛrɛ b'a dɔn an bɛnnen kɔrɔ hali fuwa yɛrɛ a bɛ siran nin na parce que a b'a fɔ ko sinamuso fila bɛnnen n'i y'u bɛnnen kɔrɔ wala bɛ ka bɛn jɛ dɔ la suna baro mo ke ka salon kɔrɔ jeni na ka daga sigi ya na ka te wuli sa me ka te wuli sa te kala ni mo di ma dugu kura jara chin of membolo ma ko ke ne yɛrɛ kibaruya dɔ mɛn sɔgɔmada in na o y'a sɔrɔ e ma wuli fɔlɔ dɛ ko kura bi de kibaruya ne ka mɔgɔ minnu bɛ Abidjan n taara minnu bɛ olu de ye ci bila n ma ko n ka se tile 2 in na bɛɛ ko ne y'a sɔrɔ i dalen don ni wulila n b'a f'i ɲɛna ne tun bɛ fɛ i ka wariko dɔ jateminɛ n ka taa o ciw ɲɛnabɔ ka na e yɛrɛ k'i jɔ cogo in lajɛ k'i bolo don i kɔ kɔrɔta ka n'i yɛrɛ kɛ sakɔrɔ ye sa i ye npogotiginin kɛnɛ de e ka wariko de ɲɛ sɔrɔ i ka sabali sa ne lamɛn sa wariko to yen sa olu bɛ se ka sɔli k'e wele cogo di furu cɛ bi yan u m'u bonya dan na jamana in ko bɛ cogo min na wariko ye calcul de ye sa u k'u ye wele ko ye k'i dalen de don k'i ma telefɔni ta ne k'u ma n'i dalen don o la u ye ne wele k'a fɔ ne ye tiɲɛ yɛrɛ la wari tɛ ne kun ne ka jelimuso nin wagati nin ka gɛlɛn ma kosɛbɛ wari t'e bolo ne ka suru de fina ne ka jelimuso foyi tɛ n bolo nin wagati ni wari t'e bolo ne bɛ n ka minɛnw ta ne bɛ taa sɛnɛ i ka minɛnw ta cogo di awɔ ne bɛ n ka minɛnw ta ne bɛ taa sɛnɛ ne bɛ e bolo yan nɔ san joli ni appel tɛ ne ni n somɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye cila nana ko ne ka taa ko gɛlɛn bɛ yen e bɛ dɛsɛ k'o pase di ne ma ka taa o tɛ e yɛrɛ kuma filiko ye ne ma fɔ n ko dɛsɛ ne ko wari de tɛ ne ko wari de tɛ o tɛ se ka kɛ o kuma e jatigiw bɛ wari mun d'e ma kuyate e b'a bila e ne t'a dɔn an bɛ mun di wari mun bɛ d'e ma an bɛ se k'o bɛɛ dun f'e ka dɛsɛ ka pase di ne ma ne ka taa ɲɛ da n somɔgɔw kan i kan k'a fɔ yɛrɛ a karisa t'i somɔgɔw lajɛ nin waati in na i m'o fɔ u ye sama bila ka na fɛnɛ i bɛ tila k'a fɔ ko n tɛ taa o la e k'i nugu cogo lajɛ sa an bɛ wari in bɛɛ de dun e fana sa ne ka jelimuso Aïssa e ka ne lamɛn sa Aïssa ne lamɛn sa e ka n kɔnɔ sa e ka ko bɛɛ ye fanga ye mɔgɔ man kan di ka dimi cɛkɔrɔ ni heure ninnu na kana to ka ko bɛɛ kɛ dimi sa e ye ne ka sakɛnɛni de ne ye min fɔ o bɛ kɛ n bɛ taa kana n bɛ taa wariko dɔ ɲini kana n bɛna d'i ma a ma se dimi ma sa awɔ kana dimi awɔ kana taa wariko ɲɛɲini ka na sisan n bɛna taa tile 2 in na problème foyi t'a la ne ka jelimuso man di sa i yɛrɛ lafiya sa n bɛna n ka baaramisɛnninw kɛ Kuyate e bɛ taa ka na ne sɔrɔ yan wallahi ni ne ma miiri ko muso tɛ wari sunya cɛ kɔfɛ ne tun bɛ Kuyate ka wari bɛɛ cɛ ka boli n'a ye ne yɛrɛ ɲɛ de ye wari ye Kuyate bolo so kɔnɔ Kuyate ko sisan nɔ ko wari t'ale bolo hali nin dɔrɔn kama mɔgɔw bɛ ka Kuyate ka sunkuru tigɛ ko min fɔ wallahi ne bɛ da la mais ne taara n zen na ne bɛ baara da Kuyate kan ne tɛ na a bɛ dɔ k'a kelen na yan nɔ n'Ala sɔnna a ma n'a taara n'a mana ni wari ye bi wallahi a bɛ na ne sɔrɔ a ɲɛ yan ni ye kɔlɔkɔlɔ ye n'i bolo yan nɔ san joli i t'a fɔ n ka taa n somɔgɔw lajɛ olu b'a fɔ ko ne ka taa e Kuyate b'a fɔ ko wari t'i kunna i bɛ na n sɔrɔ yan n'Ala sɔnna a ma. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinaya. Donc aga blog kuna sisan i jɔ ka ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinaya ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo mobili kelen tɛ kara fɛ asa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo negesi kelen tɛ kara ko asa gerisi kelen tɛ kara fɛ o mama mama o mama mama
mama ya fanema. Oh mama mama, oh mama mama ya fanema. Donu mi bega, koroni fobe jigi bega. Shibega korogata, alsa fushi dumanya. Otuma dale do, walma jugula moye bawa. Mama be jigile la, kasurata don sedala. Muna be balima, kasura nema so shilema. Nebe nga damune la, baba kukonga natayala la. No pay, let me be fair, let me be, let me do, let me pull out the day. Legacy, dig a day, you got stradi, man, dig out the day. The Martin, the day, we dig in the shing and get a for bigger a day. Let to see your dog, she can a sorrow for, let to song, no she can a song, for. Let to see your dog, she can a sorrow for, let to song, no she can a song, for. Kara disait, Gonfo ben korofo, kasoro karama fen fo shima. Mama dua usama nine masame chamaki. Chendo kroga chan, siraka janga bebe nya. Njula moga chan, ngambambalga profo igla. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Karabanyo na bolso, bolo na kasoro alije doso. Mame se kulo la interior legi toto. Deception, Kokacha deception. Deception, Kokacha deception. Kobega nyagani bolo, Kobega ferege bolo. Mobili kele de cara faire, sa finali kele de cara faire. Kobega nyagani bolo, Kobega ferege bolo. Negesi kele de cara, kwa sa girzi kele de cara faire. Oh mama mama, oh mama mama ya fanema. Oh mama mama, oh mama mama ya fanema. Donu mi beka, koroni fobe jigi beka. Shibeka korogata, alsa pushi kumanya. C'est là quand dit Alzadar, Pujazi, plombier jara service de Kinyamana. Sena Wati Banks, Colon, le compositeur. Yo, répétez comme chez Thompson Beat, man. Infinity.